kunnafoniw kɔnɔna la an bɛ lamɛnbaaw ladɔnniya u k'a dɔn k'a fɔ min ye ɲinanzan in ye sanji ka tiɲɛni n'o ye jidon ye i k'a dɔn k'a fɔ awa a kunnafoniyaw minnu bɛ an bolo o b'a jira k'a fɔ sanji ye tiɲɛni min kɛ n'o ye jidon ye o kɛra sababu ye ɲinanzan in na k'a sɔrɔ samiya yɛrɛ ma ban fɔlɔ an bɛ samiya waati min na kɔni wa jateminɛ fɔlɔ minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ maa 21 ɲɔgɔn ko olu de ni tora ɲinanzan in kɔnɔna la sanji ka tiɲɛni la maa 33 ɲɔgɔn ko olu de joginna min ye sow ye so minnu ni olu bɔra k'u firi u disiw kan ɲinanzan in kɔnɔna la k'a kun kɛ sanji ka donni ye o bɛ tali kɛ so 495 ɲɔgɔn ko la i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ɲinanzan in hali n'a y'a sɔrɔ a masiba ni salon ta o ma kɛ kelen ye wa samiya yɛrɛ ma ban fɔlɔ maa ka ɲi k'i janto i yɛrɛ la barisabula ni jateminɛ minnu kelen filɛ nin ye jateminɛ fitininw tɛ i k'a dɔn k'a fɔ o de kama ladilikanw bɛ fɔ maaw ye halisa bɛɛ lajɛlen ka i farati sanji bɛɛ lajɛlen k'i farati ka a jateminɛ walasa an bɛ se ka kisi a tɔɔrɔw ma cogo min o hukumu kelen kɔnɔna la min ye ɲinan san don ye i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye k'a fɔ ko kunnafoniw ta sira fɛ Tɔnbukutu mara o dugu dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Cɛndubugu a bɛ Joyila de fɛ Joyila mara Joyila yɛrɛ mara k'a fɔ o de don Cɛndubugu i k'a dɔn k'a fɔ jidon kɛra olu kan jidon min n'a kɛra sababu ye ka magosa kɔni lase u ma hali n'a y'a sɔrɔ maa ni ma to a la o kɛra sibiri tɛmɛnen ni jidon min yɛrɛ ni a kɛra Cɛndubugukaw fɛ yen nɔ Joyila marabolo kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ san yɛrɛ ma se u fɛ yen nka kunnafoniw y'a jira an na k'a fɔ jizo o de sera u fɛ yen nɔ ka taa tiɲɛni kɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye guwa 100 ɲɔgɔn ko ye olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ i k'a dɔn san min nana u kɛrɛfɛ yɔrɔw la kɛrɛfɛ duguw la o jizo de nana jigin olu kan i k'a dɔn k'u ka fan bɛɛ lajɛlen ka a kɔrɔta sanfɛ ji fɛ i k'a dɔn k'a kɛ tiɲɛniw ye min ye u bololafɛnw ye tiɲɛni kɔni belebeleba ɲɛsinna olu de ma nka ala barika la sa maa kɔni ni ma to o tiɲɛni ninnu na o kɛra Joyila mara kɔnɔna la o bɛ an na don an ka kunnafoni wɛrɛw kɔnɔna la kunnafoni wɛrɛw ta sira kan aw ka dɔn k'a fɔ farafinna ka tɔn min bɛ yen faraɲɔgɔnkakulu min bɛ yen bi ni farafinw yɛrɛ jigisimɛyɔrɔba don ni a bɛ wele ko AES i k'a dɔn lamɛrikɛnw ɲɛsin bɛ o tɔn in ma jamanaw ma o AES jamana 3 in ma n'o bɛ tali kɛ Burukina Mali ani Niger la lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ni a ka baarakɛɲɔgɔnw olu kɔni y'a ye k'a fɔ ni jamana ninnu bɛ sira minnu kan sira jɛlen don sira ɲumanw don ani olu yɛrɛ ka hakilinaw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o kuma min ye baaraɲɔgɔnya ye k'o boloda ni AES jamanaw ye lamɛrikɛn jamana ɲɛmaa ka ŋaniya ye min ye ni AES jamana ɲɛmaaw ye o de ye k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka baaraɲɔgɔnya kɛ baaraɲɔgɔnya min ni a bɛ sigi bonya ni ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn karama kan maa si de kelen kana jɔn maa si la wa o kɔfɛ maa si de kana fɔ ko i bɛ kɛ maa si ka sɔnfɛn ye ayi o ti kɛ jɛ in kɔnɔna la jɛ in bɛna sigi min kan o de ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ cogo di walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo di o de ŋaniya in bɛ lamɛrikɛn jamana ɲɛmaaw la a y'o ŋaniya in ta barisabula o y'a dɔn k'a fɔ o ye AES yɛrɛ ɲɛmaaw ka taabolo ye AES jamana ɲɛmaaw waati min na u nana fanga na kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2020 waatiw la i b'a ye k'a fɔ a si kelen de ye min ko a b'a yɛrɛ tigɛ jamana dɔ la o ko de ko kow ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ jamana minnu b'a la ni olu labɛnnen tɛ ka anw bonya u b'a fɛ ka maaya kɛ anw fɛ nka u t'a fɛ k'an bonya o kuma olu wajibira ni ka u ɲɛsin maa wɛrɛw ma barisabula o bonyabaliya anw ko an tɛ jɛn n'o ye bilen o kɛra sababu ye jamana caman ye kasaw kuru lamɛrikɛn jamana ɲɛmaa kɔni gɛn bɛ ka maaw ka fɔlen k'a bɛɛ lajɛlen dafiri nin cogo in nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko AES ye jamanaw ye jamana minnu n'u datugulen don diɲɛ na i k'a dɔn nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka olu kɔni kumakan ninnu k'u dafiri
jɛɲɔgɔnya min bɛ yen ni a bɛna tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu jukɔrɔfɛnw lamɛnnikɛ jamana ɲɛbɔ bɛ olu fɛ ale fana b'a fɛ ka anw dɛmɛ an ka lakana bɛ yiriwa cogo min na i k'a dɔn an mago bɛ fɛn minnu na lakana bunakun kan olu bɛ se ka sabati cogo min na ale bɛna an dɛmɛ o sira in de kan ni ala sɔnna a ma an bɛ ala deli halisa ala ka ayesi jamanaw ala k'an ji di o kɔfɛ aw ka dɔn k'a fɔ laginɛkaw fɛ yen min ye ɲɔgɔn samasama ye o daminɛna olu fɛ yen ɲɔgɔn samasama min ni a daminɛna laginɛkaw fɛ yen politiki kow de don barisabula u ka jamana ɲɛmaw mamadi dumuya ani a ka baara ɲɔgɔnw i ka dɔn k'a fɔ olu ye taasira dɔ ta taasira min kɛra sababu ye ka dan sigi parti politiki dɔw ka baara la olu fɛ yen a ma kɛ parti politiki bɛɛ ye nka parti politiki dɔw de bɛ yen dan sigira olu ka baaraw la olu kɔni cɛla fɛn min ye Selu Dalen Jalo ye n'ale yɛrɛ ye premier ministre kɔrɔ ye laginɛkaw fɛ yen nɔ i ka dɔn ale ka fara ɲɔgɔn tɔ bɛ o la n'a ka fanga ɲini tɔ bɛ o la ale kɔni ma a bila da wulenda la ale bɔra k'a ka nisɔngoya k'o jira k'a jira k'a fɔ nin ye sariya sɔsɔ de ye u fɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye laginɛ yɛrɛ ye a bɛ labɛnw na waati n'a nataw la a bɛ se ka ka jamana sariya sunba a b'o falen cogo min ɲɛda kura min ni laginɛ u b'a fɛ laginɛ k'o ta taasira kura minnu bɛ yen n'u b'a fɛ laginɛ k'o ta i k'a dɔn u bɛna olu baaraw de bila sen kan olu bɛɛ lajɛlen de bɛ u ka sariya sun kura in kɔnɔna la min ni a ka ɲi ka jira jamanadenw na jamanadenw ka sɔn a la wala u ka ba a la sɛbɛtanburu kalo nata in tile 21 san 2025 nka min ye politikiman dɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko o baara minnu bolo dan bɛ u fɛ ni o ye sariya sunba bamayɛlɛmali ye k'a t'a la ka kɛ laginɛkaw ka nafasɔrɔ kosɔn wa a t'a la ka kɛ laginɛ yɛrɛ bamayɛlɛmali ka taa awa bɛɛ ni kelenya ni yiriwa sira kan a t'a la ka taa o sira kan ko mamadi dumuya n'a baara ɲɔgɔnw k'u b'a la ka nin baara in de labɛn walasa u bɛ se ka to fanga na cogo min na ko dayi ko baaraw de dabɔtɔ don o kɔni ye fanga waradanbaw mamadi dumuya ka fanga man di maa minnu ye politiki maa minnu ye ani société civile maa minnu ye o ye olu ka yecogo ye olu y'a jira k'a fɔ ko dantɛmɛ don sariya sɔsɔ don ka ɲɛsin laginɛ jamana de ma awa k'u t'a fɛ ka taa ka bɔ fanga na o kuma ɲɔgɔn samasama kɔni o daminɛna an bɛ dugawu kɛ laginɛ jamanadenw ka hɛrɛ bɛ min nɔ ala ka o latigɛ badenw buguninkaw fɛ yen nɔ an ka lakanaba minnu bɛ yen ni olu ye an ni jamana wɛrɛ cɛ lakanabaw ye ni o ye douaniers ye olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni o kɛra sababu ye mugujugu foronta i k'a dɔn o bɛ dilan ni fɛn minnu ye ka o 330 ɲɔgɔn k'o minɛ maa dɔ la maa dɔ min ni a tun b'a la ka ni fɛn jugu ninnu ka doniw ye i k'a dɔn a tun bɛ mobili de la n'o ye jamajɛ mobili n'an b'a fɔ o ma ko car de transport nka min ye an ka lakanabaw ye olu ka jateminɛ damatɛmɛ o kɛra sababu ye baara ɲɛdɔw kɛra sababu ye u fɛ buguninkaw fɛ yen u ka nin maa kofɔlen in u ka tɛgɛ kɛ a la maa min yɛrɛ ni a tɔgɔ ko Jakarija Sanogo i k'a dɔn Jakarija Sanogo ko a bɛ bɔ dugu min na o de ye Banaso ye Banaso ka don o kuma ko a dɔn bɛ ni min ye n'o y'a ka baara ye o de ye taji feere ye ale ka baara de ye taji feere ye nka nin don in a minɛna lahala min kɔnɔ o tɛ taji feere lahala ye barisabula min ye saki ye saki min ni an bɛ fɛnw bila a kɔnɔ kɔni o den 10 o de tun bɛ ale bolo wa a tun b'a la ka taama ni o de ye o saki ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min ye mugujugu forontaw ye olu de tun bɛ o kɔnɔ 330 ɲɔgɔn ko a kɛn bɛ k'o tila i k'a dɔn o saki ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Buguni poste de contrôle ye sa i k'a dɔn lakanabaw bɛ o yɔrɔ min na olu de kɛra sababu ye ni ka jateminɛw kɛ i k'a dɔn ni ka tɛgɛ da Jakarija Sanogo kan ni minɛn jugu ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ awa min ye awa minɛn ninnu ye a jirala k'a fɔ Jakarija a bɔra ni o ye farakala de farakala ni u bɛ Sikaso yɛrɛmara kafo kɔnɔna la n'o ye a région ye
o kuma k'a bɔra ni minɛn ninnu ɲinini no a tun b'a la ka fɛ ka don n'u ye Buguni kɔnɔna la awa min ye nin baara cɛɲuman min ni wulikajɔ sabatilen min ni a kɛra an ka lakanabaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yen nɔ i ka dɔn a b'a jira k'a fɔ cɛsiri ani baara ɲɛdɔn o de bɛ an ka baarakɛlaw la min ni o foli ka kan ka kɛ u la awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛma n'o ye awa adijɛ u ka ɲɛma n'o ye Makan Jalo ɲɛma danga n'o ye Makan Jalo ani a baarakɛɲɔgɔnw ye i ka dɔn olu kɔni ka fo nin kɛnɛ kɔnɔna la ani ka dugawu k'u ye halisa Ala ka u lakana u ka baaraw kɔnɔna la Ala ka ni ɲɔgɔn ko wulikajɔ sabatilenw k'o caman sabati u fɛ u ka wulikajɔ baaraw kɔnɔna la inshallah. Ayiwa halisa an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la min ye parti politiques ye Mali parti politiques olu ciliko a décision n'o ye a yamaruya ye a taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ jamana ɲɛmaw kɛlen ka décision in ta min ye wulikajɔ ye o bilara sen kan an ka ayiwa parti politiques maaw fɛ n'o ye politique baarakɛlaw ye u ye wulikajɔw bila sen kan wulikajɔ minnu bilara sen kan i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ tali kɛ kiriko de la ani waleya minnu b'a la ni maa dɔw y'o ta ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔw senfɛ n'o bɛ tali kɛ maa fila ɲɔgɔnko la o fana kow bɛ fanga tigilamaw bolo ayiwa o siratigɛ la parti politique minnu bɛ o baara in na u ye ayiwa lase dɔ kɛ lase min n'an bɛna o kɔnɔkuma da aw tulo kan u ka lase sigidama naaninan o de ye nin ye min ye u ka kɔkɔrɔdɔnkuluw ye n'o ye u ka avocaw ye u ka sunadonnikɛlaw i k'a dɔn k'a fɔ olu ye baaraw kɛ ni ka kunnafonidiw kɛ olu minnu ka baaraw ɲɛsin bɛ parti politiques cili a kɛlɛli ma ani ka jamana sariyaw ko k'u bato u yɛrɛ ka fɔ la o kuma ko u bɛna o kunnafoni de di an ma baara minnu yɛlɛmakura minnu donna kow la u ka kunnafoni kun fɔlɔ o kɔnɔna la u bɛ tali kɛ awa u ka kiri minnu bɛ yen n'o ye damakasiw ye minnu bɛ an ka tribunal fitinin ninnu kɔrɔ n'o ye awa tribunaux de grande instance ye Bamako minnu bɛ an ka commune kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kunun ntɛnɛn n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 25 ma san 2025 commune 1 tribunal ale ye a ka baaraw kɛ o baaraw jaabiyaw olu de filɛ min ye commune 1 tribunal ye a baarakɛlaw i k'a dɔn olu fɔra ko u ye awa décision min ta ni min laɲini u ka baaraw kɔnɔna la o de ye k'a fɔ parti politiques ciliko min ni a ko in bɛ sen kan i k'a dɔn ka ko in bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ yanni a ka jateminɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ani jamana sariya sunba n'u bɛ se ka siga ɲɔgɔn ma wala n'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o kuma ko u y'o laɲini kɛ o kɔfɛ ko u y'a laɲini k'a fɔ awa min ye a ko in yɛrɛ ye a ka taa di cour constitutionnelle maaw ma olu minnu ye kiribulon ye anw fɛ yan minnu ka baara ɲɛsinnen don awa sariyaw jateminɛli ma k'o sanga an ka jamana sariya sunba ma n'a y'a sɔrɔ awa u bɛ se ka siga ɲɔgɔn ma o kuma ko a ko in ka di olu ma i n'a fɔ jamana sariya sunba ale yɛrɛ b'a fɔ cogo min n'an y'o bolonɔbila san 2023 waatiw la ayiwa ko olu ka kɔrɔfɔkanw k'o lamɛnna u y'u fɛla fɔ a kɛnɛ in kan wa ko sariya baarakɛlaw u y'u ka baara fana kɛ u ye u ka sariya baara kɛ ko olu yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ wa k'u bɛ commune 1 tribunal maaw fana fo u ka o baara in na ko ayiwa ka nin damakasi gafe in k'a bila ka taa di cour constitutionnelle maaw ma k'o ye jigiya de ye olu bolo jigiya min ni tariku b'a lakali i k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle maaw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ olu minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ jɔyɔrɔ belebeleba n'o ye bunahadamadenya hakɛw kɔlɔsili
ani awa sharia la klini o baara ye o kuma ko nin ye baara de dili ye olu ma baara min n'a bɛna don tariku la wa ko olu nin ye ca de dili ye u musa u ka sharia baara kɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ni sharia min ni olu b'a la k'a kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti politique ka ko la ko u ka se ka o ko in kɛ sharia kɔnɔna la o de cogoya min n'a bɛna don tariku la ko min ye u ka damakasi sɛbɛn min n'o bɛ commune 6 tribunal ɲɛkɔrɔ ko o baaraw bɛna lawuli ni ala sɔnna ma septembre kalo in nata tile 24 san 2025 ko min ye tribunal ye commune 3 ni commune 4 ni commune 5 na n'olu ko olu fanga tɛ se nin ko in na ko o ko in yɛrɛ tɛ ko ɲɛnamaba ye bilen o tɛ nafa man bon bilen kosɛbɛ ko nka ko ka kɛɲɛ ni ka baaraw kɛ k'a cɛ ɲa dɔrɔn kosɔn n'o ye principe ko ye ko o ko in fɛnɛ olu ye weleli min kɛ k'a fɔ u ma jɛn n'o ko in ye cour d'appel la ko in k'o fana bɛ sen na u ka kunnafoni sigidama sabanan o bɛ tali kɛ u ye damakasi min fɛnɛ no cour suprême section administrative olu fana kɔrɔ u bɛ tali kɛ o la o tun ye damakasi sɛbɛn dɔ fana don yen nɔ u y'a yira k'a fɔ damakasi sɛbɛn min donna cour suprême fana ka section administrative ale fana kɔrɔ ko olu fana ye sariya baara dɔw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ka gafe bila ka taa di gouvernement maaw ma mali ɲɛmaaw ma walasa k'u ka hakilinaw fɔ awa n'a y'a sɔrɔ hakilina bɛ u fɛ ka kɛɲɛ ni parti politique ka ni sariya in kɛlɛli ye n'o ye sariya ye min bɛ dankari parti politique ni organisation la minnu n'olu ka baaraw ye politique baaraw ye o kuma ko ka jamana ka hakilina fɔ la ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko jamana kɔni ma kuma jamana ma foyi fɔ o ko in na fɔlɔ ayiwa u ka kunnafoni sigidama sabanan o bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu maaw lahalala o siratigɛ la CNT maa 2 de bɛ yen u ka damakasi sɛbɛn bɛ minnu kɔrɔ minnu nɔ kan ni o bɛ tali kɛ Biton Mamari Kulibali la ani Mulayi Keyita olu maa ninnu n'olu ye CNT baarakɛlaw ye ko u ka damakasi sɛbɛn min bɛ olu kɔrɔ pôle national de lutte contre la cybercriminalité la ko ma bɔ a nɔ na u ka damakasi sɛbɛn ko bolo ma don a la yɛrɛ ko a ma bɔ a nɔ na ko olu a ko in yɛrɛ k'a dibi ka bon kojugu olu ɲɛ tɛ foyi la a ko in na ko o waleya min bɛ yen n'o b'a la ka kɛ k'o tɛ jaabiya ɲuman yɛrɛ ye o pôle national baarakɛlaw yɛrɛ ma a tɛ tɔgɔdiya di u ma u ka baaraw kɔnɔna la u ka kɔrɔfɔ in b'o jira ko min ye awa ni maa ninnu ye maa minnu ni olu b'a la ka u nɔ minɛ tan nɔ n'u olu yɛrɛ fɛ u ye kojugubaw u ye kojugu de kɛ u ye dantɛmɛ de kɛ ko ni a fɔra ko ka gangan kɛ olu ni kiri ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ kɛ sababu ye kiri yɛrɛ sigilen don fɛn min kan n'o ye an bɛɛ ye kelen ye k'a bɛ dankari o la kosɛbɛ kosɛbɛ ko min yɛrɛ ye jamana sariya sunba kumakan ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ CNT maa 2 ninnu ko ni awa u ma nɔ minɛ i n'a fɔ olu bɛ ka a laɲini cogo min i ka dɔn k'a fɔ ko a baara ninnu k'o bɛ kɛ politiki baaraw de ye politiki baara minnu a bɔ kiriko kɔnɔ ka kɛ politiki baaraw la politiki baara minnu ni olu bɛ se ka na dankari pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale yɛrɛ ka awa tilennenya a n'a ka laadiriya a bɛna dankari o la u y'a jira k'a fɔ ko olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ta t'a la ka bɔ sisi t'a la ka bɔ o kuma ko o min ni o faamu man di wa kuma bɛɛ b'a la fɔ k'a fɔ ko ka sɔn a ma k'o de hukumu kɔnɔna na olu tuma u bolo jigin u kɔni b'a la ka baara kɛ ko in kan halisa o de hukumu kɔnɔna na u ko olu yɛrɛ ye taabolo kura ta ko in na ko kunun bɛ bi bɛɛ o y'o fɔ kunun ko bi bɛɛ
k'olu ye taa sira kura ta u ka damakasi sɛbɛn a nɔ kan min bɛ tali kɛ kiri la u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko citation directe ka maaw wele k'a jɔ a ka se ka kiri kɛ ca ye o tuma ko u y'o de sira ta sisan ni maa fila ye CNT maa fila ninnu contre la k'u wele sisan k'u jɔ sisan an k'a ko kɛ sisan a kana bila ka kɔnɔ k'u y'o de procédure daminɛ k'o bɛna kɛ sababu ye ko pôle national de cybercriminalité mɔgɔw k'u bɛna wajibiya ka maa fila ninnu wele i k'a dɔn k'a fɔ ko awa u kana u hakilina fɔ olu ka jalakili kan ko u kiri tigilamaw olu de nata u ɲini sa fɔ CNT kɔnɔna na ka na n'u ye k'u ka u jaabili kɛ ko a ka kan mɔgɔw ka hakili lajigin k'a fɔ ko CNT baarakɛlaw awa ko sariya birifini foyi tɛ u kan fɔ n'a kɛra ni u ye fili kɛ u yɛrɛ ka baaraw kɔnɔna la u ka sariya ta u bɛ baara min kɛ CNT kɔnɔ o baara kɔnɔna la n'u ye fili kɛ sariya birifini bɛ u kan o la n'o an b'a fɔ o ma ko immunité ko wa ko hakɛ foyi tɛ u bolo sariya yɛrɛ nɔ kan hakɛ min ni awa o bɛ se k'a jira k'a fɔ ko u tɛ se ka kiri pôle spécialisé fɛ n'o ye an ka tribunal minnu bɛ yen n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don baara kɛrɛnkɛrɛnnenw kama sariya bunakun kan ko hakɛ foyi tɛ u bolo k'olu bali ka u kiri n'u ye kiriko kɛ ko kiri yɛrɛ sigilen don taabolo min kan n'a dɔn bɛ n'o ye a kunjamɔ tuluni ko o batoli ko o na bila o na bato ko barisabula ko maa si de kelen tɛ sariya sanfɛ u ka kɔrɔfɔw kunjɛ kɔrɔfɔw o de ye k'a fɔ ko dakurunya kelen na ko olu ka kɛlɛ in sariya sira kan ko a bɛ senna i k'a dɔn k'a fɔ ko walasa ka se ka mali ka sariya jamanaya k'o to senna mali ka to jamana ye jamana min ni sariya jamana don ko baaraw bɛ to senna kɔrɔfɔkan ninnu u ka sɔnnadonikɛlaw n'u ka avocat olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɔrɔfɔkan in k'a bila sen kan maa min bolonɔ b'a kan kɛrɛnkɛrɛnya la o ye maître Mundaga Tali ye ale de kɛn bɛ k'a bolonɔ bila a la avocat tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ don kɛ halisa ɲɔgɔn faamuya ala ko o sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ badenw kɔfɛ min ye ONU ka experts ye Nations Unies n'o ye an ka diɲɛ fara ɲɔgɔn kan kuluba ye olu ka experts fana ye weleli kɛ ka kan bɔ ka ɲɛsin Mali gouvernement ma min ye awa Clément Mamadou Dembélé ale ka lahalaya ko la Nations Unies maaw ka experts u y'a jira k'a fɔ ko olu ye awa weleweledakan bila ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma u ka Clément Dembélé bila sisan u k'a bila teliya la wa a kana bila condition ko kana kɛ a la Clément Dembélé min ko ni société civile maa don i k'a dɔn k'a fɔ ko ni a bɛ kaso la k'a sɔrɔ kiri yɛrɛ tɛ a nɔ kan bilen ko barisabula ko kiri min sariya tigɛla ko yɛrɛ de y'a labila k'a fɔ ko nɔminɛli t'a kɔ ko nka ko bɛɛ la ko a bɛ kaso la ko olu b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ ko u ka sariya min tara kiri baarakɛlaw fɛ ni o ye ordonnance ye n'a taara avril kalo tile 17 san 2025 kiritigɛla fɛ ni o ye juge du premier cabinet d'instruction du pôle national de lutte contre la cybercriminalité pôle national de cybercriminalité ale awa juge du premier cabinet min bɛ kiri dayɛlɛli baaraw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko o ye ordonnance min da avril kalo tile 17 san 2025 k'a bɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka o bonya o min b'a jira k'a fɔ ko maa min ni jalakili kun ɲɛsin bɛ a ma n'o ye Clément Mamadou Dembélé ye i k'a dɔn k'a fɔ ko awa a jalakili ninnu ko fanga tɛ u la ko jalakili fagamaw tɛ ko kama ko o ye a yamaruya k'a fɔ ko affaire nin n'o ye jalakili ye ko k'a bɔ a ma ko ka ko in dasa k'a bila joyi ko wa ko segin kana k'a kan bilen ko k'a ko in bila yen k'o de y'o décision ta ko espoir ko ten
ko ni lahala min n'o ye Clément Danbele ka lahala in ye k'a b'a jira k'a fɔ a b'a jira Mali la sariya sɔsɔ bunahadamadenya hakɛw sariyaw sɔsɔliw olu minnu bɛ sen na ka ɲɛsin parti politique minnu bɛ yen ni olu ye fanga ŋuradabaw ye fanga la olu ka hakɛw burujali ko ani organisation de la société civile n'o ye faraɲɔgɔnkuluw ye olu ka hakɛw fana burujali ani kunnafonidilaw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bunahadamadenya yɛrɛ hakɛw tɔbɔtɔli baaraw kɛ Mali kɔnɔ k'a b'a jira ka bɛɛ lajɛlen na cogoya min na olu ka hakɛw burujalen don sariya bunakun kan ko u y'o kɔrɔfɔkanw lase ko a jaralaw fana na k'a fɔ k'u bɛ hakili jigin k'a la k'a fɔ ko maa caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ nin lahalaw la i k'a dɔn mandat de dépôt dalen bɛ maa minnu kan ni olu bɛ Clément fana ka lahalaw la k'olu kibaruyaw fana na sera olu ma kibaruya minnu ye olu yɛrɛ fana gɔn u kama na ka kɛɲɛ ni san 2021 san 2024 fo ka se san 2025 ma Clément u b'a jira k'a fɔ ko Clément kelen tɛ n'i y'u ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ ayiwa ko min ye Clément Danbele ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kaso la kabi san 2023 novembre kalo kɔnɔna la ko hali n'a y'a sɔrɔ juge min n'o ye kiiritigɛla min ye o y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko fɛn tɛ a kɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ka a kiiri o tuma ko ka a ko in bila yen ko hali n'o kɛra ko Clément Danbele bɛ kaso la halisa ko awa Clément Danbele maa don maa min ni tɔ dɔ bɛ yen ni o ɲɛmaa don n'a bɛ fɔ o ma plateforme contre la corruption et le chômage au Mali PCC olu ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛ ma ka ɲɛsin yuruguyurugu ani baarantanya kɛlɛli ma Mali jamana kɔnɔna la o ye hakilijigin ye Clément Danbele ale ka lahalaw la Clément Danbele ko a minɛna waatiw la waati min n'ale tun b'a la ka kɛlɛbolo da kɛlɛfari da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka kuranko la Mali kuranko kurantigɛ ko waatiw la ale tun bɛ kɛlɛ la o waatiw la i ka dɔn a tun kan ka lase dɔw kɛ a minɛna o de ɲɛkɔrɔ ko awa a jalakira k'a fɔ ko a ye bagabagali de ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛmaa farancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ko avril kalo tile 17 san 2025 kiiritigɛla min bɛ yen ni ko in bɛ o bolo ko o y'a jira k'a fɔ ko in ka bila barisabula ko awa daluya tɛ yen min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Clément Danbele ko k'a kiiri ko donc ko ka ko in bila k'o kɛra juge d'instruction o kɛra ale ka décision ye ko nka ko Clément Danbele ko halisa k'a bɛ kaso la Bamakɔ kura dɛ k'o de bi maa siran kosɛbɛ ko a bɛ i n'a fɔ ko in yɛrɛ bɛ politiki kun de kan k'a bɔ bɛ sariya kun kan k'a bɛ politiki kun kan o ye experts ka kɔrɔfɔ ye ko Clément Danbele ma bila ko k'a sɔrɔ ko kiiritigɛlamaw dun ko a ka bila ko daluya tɛ yen ko Clément Danbele toli kaso la nin cogo in nɔ ko a bɛ se ka kɛ kiiri yɛrɛ ka i sen don kiiri la ka sɔrɔ i tɛ kiiri ko baarakɛbaw ye ka kiiri la baara k'a bɛn i sago ma n'an b'a fɔ o ma ko ka instrumentaliser ko a b'o de jira Mali gouvernement fɛ Nations Unies ka experts ka kɔrɔfɔ la ko u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa u ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ gouvernement ma ka nin kɔrɔfɔw la ni ŋaniyaw k'u y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta k'a ɲɛsin u ma k'a kɛ gafe k'a di Mali gouvernement ma ayiwa ko k'u sigilen bɛ ka jaabiya kɔnɔ jaabiya min n'o kan ka bɔ Mali gouvernement fan fɛ nin ko in lahala la nin ye Nations Unies experts ka lase min ni ayiwa an y'a sɔrɔ ni an ye o da aw tulo kan n badenw o kɔfɛ min ye an ka minisiri min n'o ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ma ani marabolo ta yiriwali kuntalajan ni o ye Colonel Asa Bajalo Ture ye an b'aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ ale danaya dara ale kan k'ale kɛ vice présidente ye farafinna cogoya la awa min ye OMS ye Organisation mondiale de la santé o ye jɛkuluba ye diɲɛ tɔgɔ la min n'o ka baara ɲɛsin bɛ banaw kɛlɛli ani banaw kunbɛnli ma o tuma farafinna tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ Colonel Asa Bajalo Ture ale kɔni bolo sinna ale la ni ka ayiwa ale ta
k'ale kɛ o ɲɛma dangan ye. O kɛra kunu jaabiyaw sɔrɔla kunu ntɛnɛn n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 25 san 2025 mɔ. I k'a dɔn awa min ni o ye a ka baaraɲɔgɔn ye sa, baaraɲɔgɔn dɔw tɔw a kɛra ɲɛma b'a la wa baaraɲɔgɔn yɛrɛ fana bɛ a la kunnafoni ka fɔ la. Awa ko min ye ni kɔrɔfɔkan ninnu ye u bɛɛ lajɛlen carina o sɔrɔla kunu nin waati yɛrɛ la min ye OMS a bɛ sigi dɔw la, sigi min n'o bɛ tali kɛ a ka session du comité régional o tako 75nan farafinna tɔgɔ la. O bɛ sigi min kɛ san o san. I k'a dɔn farafinna gun tɔgɔ la o ɲɛnata tako 75nan o baaraw bɛ senna minnu ni o kan ka daminɛ cɔcɔkalo tile 25 a bɛ kuncɛ cɔcɔkalo tile 27. o baaraw kan ka kɛ o de kɔnɔna la. a bɛ kɛ Lusaka, Zambie jamana kɔnɔna la. Awa min ye colonel Asan Bajalo Ture a ka ni élection ye ka kɛ ni ɲɛma dangan ye nin cogo in na. I ka dɔn k'a fɔ a bɛna baara min bila a bolokɔrɔ o de bɛ tali kɛ banaw kunbɛnni ni banaw furakɛli farafinna gun kan. I k'a dɔn o baaraw a bɛna olu de bila a jɔyɔrɔ bɛna bonya olu la kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa a b'a jira fana k'a fɔ Mali kɔnɔna la anw ka kɛnɛya baara kɛcogo a bɛ diɲɛ munanfa. A b'o de fana jira min ni olu bɛɛ lajɛlen hakilinaw sɛmɛlen don jamana yɛrɛ ɲɛma Asimi Goyita ale ka hakilinaw la. O hakilinaw a b'a jira k'a fɔ a bɛ diɲɛ munanfa. Min ye comité régional ye OMS tɔgɔ la, OMS ka bolofara minnu bɛ farafinna gun kan. I k'a dɔn k'a fɔ olu ka baaraw belebeleba ni colonel Asan Bajalo Ture ni a kɛn filɛ o ɲɛma dɔ ye nin ye. Olu ka baaraw belebeleba i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya ni banaw kunbɛnni kow la o ka bon kosɛbɛ. I k'a dɔn olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan taasira minnu kan ka ta awa baara minnu kan ka boloda fɛɛrɛ minnu kan ka boloda u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw de kɛ walasa anw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ farafinna gun kan. O kuma awa o b'a jira k'a fɔ baara bɛ u bolo, baara min ni i k'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ bunakun kan. Awa nka kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna ale kɛnɛya bunakun kan OMS ka hukumu kɔnɔna la. Ayiwa nin ye kunnafoni kɔni ye, kunnafoni min ni an bɔra k'a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an ka musokɔrɔba in ye n'o ye colonel Asan Bajalo Ture ye. Baara min kalifalen filɛ ala ni ye, ala k'a ta fanga di a ma, ala k'a kuncɛ hɛrɛ ni badɛli la. O banna don an ka kunnafoni